An bɛ foli lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Bi novembre kalo tile 30 ni an ye jago ani office central des stupéfiants ni olu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma. Bi sɔgɔmada in na u nana ni san 2020 ani san 2021 olu novembre kalo minɛli minnu kɛra o kɔnɔna la n'o ye ɲɛnaminimafɛn u nana bi kana se ka na olu jeni cogo min na pour que a kana se k'a yɛrɛ sɔrɔ sugu fiyɛ la a kana se k'a yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw bolo tuguni k'a fɔ k'u bɛ a consommer tuguni. An bɛ a da u tulo k'a fɔ ko bi ɲɛnaminimafɛn minnu bɛ yan ni o bɛ ka jeni nin waati in na o dɔ bɛ tali kɛ cocaïne na ni o kilo 38 ani buruburu o bɛ yan nɔ bi fo ka taa se méthamphétamine ma o kilo 1 ani buruburu o fana bɛ yan nɔ ka na se crack ma o dosi 32 o fana bɛ yan nɔ ka na se cannabis o biriki ba 50 ani kɔ ka na se couche ma couche ale fana ye drogue qualité dɔ ye o fana kilo 195 o fana bɛ yan nɔ fo ka na se brique de sketch o fana 75 o bɛ yan nɔ ka na se hashish fana o fana 9370 briques et 400 kg de hashish an bɛ waati min na ko sisan o de bɛ ka jeni an kɔfɛ tasuma la yan nɔ sɔɔni an bɛna interview di OCS ɲɛmɔgɔw ma ani procureur ma min mana bɔ a la ani an bɛɛ ka jɛ k'o lajɛ. An nana bi sɔgɔmada in na an bɛ kɛnɛ mun kan o ye ka na an ye produit minnu saisi ka na k'u détruire pour que population k'a ye jama k'a ye k'a fɔ ko an bɛ produit minnu minɛ a tɛ to an ka yɔrɔ la et puis aussi a tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ donc a produit n'an y'u minɛ dɔrɔn an bɛ don dɔ de karangana maintenant en demandant surtout le procureur parce que an ni procureur de ye baara kɛ ale de b'a yɛrɛmaya d'an ma pour que an ka a produit détruire donc article dɔ de bɛ yen article 136 o de bɛ an yamaruya an ka produit ninnu détruire donc a bɛnnen don OCS dɔrɔn de la raison pour laquelle n y'a fɔ n ko n bɛ profiter a ka micro fɛ k'a fɔ service tɔ minnu hali bi u m'a faamuya o ka essayer vraiment an ka ɲɔgɔn faamu an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ko ka se k'a ɲa parce que an bɛ baara kelen de la puisque u ye service dɔ de créer o de kelen don o de bɛ a fɛn ko bɛɛ ɲɛma donc o de y'a to i ye question mun fɔ article 136 de b'an yɛrɛmaya pour que an ka procéder nin ko in na. Bi jeni bɛ quantité caman de kan parce que c'est la première fois an ka nin quantité sugu jeni tile kelen an bɛ cocaïne an ye c'est plus de 38 kilo 38 fɛn fɛnɛ bɛ yen méthamphétamine on a 1 kilo 500 hashish fɛnɛ bɛ yen hashish on a plus de 5000 briques cannabis fɛnɛ bɛ yen c'est plus de 9000 briques et aussi an yamarualen don fɛnɛ ka minnu bɛ don ni fura kuntanw ye Mali kɔnɔ o carton 300 o de b'an bolo k'a jeni fɛnɛ donc ale ni couche ni donc a ka ca kojugu raison pour laquelle an bɛ bi pour que ka produit ninnu jeni. A musaka bɛ taa miliyari 5 la de francs CFA la.